Karim Khan ye o laseli kɛ a ka kunnafoni dɔ kɔnɔ min dira duniya keleyatɔn ka lakanatɔn ma ka sababu kɛ jamana ni bɛ ɲagami min kɔnɔ kabini kalo 3. Sababu wɛrɛ kɛlɛw ye general 2 ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ ka fanga ɲini. Wa Darfur yɔrɔ min na san 2000 daminɛ na jamanadenw cɛ kɛlɛ ye mɔgɔ 300 ɲɔgɔn faga. U tɛ kisi juguya ma. Mɔgɔ 87 ni kɔ su dalen b'a la ko olu fagara kalo tɛmɛnen na sɔrasi jɛkulu fɛ ani jɛɲɔgɔn olu su donna jamanadenw ka kaburu dɔ kɔnɔ o yɔrɔ la. Duniya keleyatɔn y'o fɔ bi jumadon. CPI tun minɛna san 2005 kanatɔnba fɛ Darfur ko la. Wa a tun ye mɔgɔ minɛ cogo yamaruya di ɲɛmaakɔrɔ Omar al-Bashir ma ka fara siya faga jalakiw kan. An bɛ farati la k'a to tariku ka segin a yɛrɛ kan. O mana jugu kelen min ye nin lakanatɔn nin bilali ka CPI minɛ san 2005 Darfur ko kelenw kan. O daminɛna jumadon Karim Khan fɛ. Kumasen min bɛ segin ka bɔ tuma caman na n'o ye ko u kana kɛ tuguni abada. O kan ka kɛ fiɲɛ yanni sisan Darfur jamanadenw bolo minnu bɛ ka ɲɛnamaya kɛ dankarili ni tɔɔrɔw kan ka kɔn o ɲɛ duniya lakanatɔn ɲɛ. A ka cɛkɛda min ka baara dan ye Darfur dɔrɔn ye. O ye o cogo la sɛgɛsɛgɛliw daminɛ ko kelenw kan minnu kɛra sisan kɛlɛ hukumu kɔnɔ ka kɛɲɛ n'a ka kunnafoni ye min bɛ kunnafoni caman fɔ kɛlɛ juguyaw kan ani kofɔlen kojugu minnu kɛra adamadenya kama kabini kɛlɛ daminɛna avril kalo la. Ne b'a fɛ ka cikan jɛlen ci kɛlɛcɛw bɛɛ ma, ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma, sɔrasiw bɛɛ ma, marifa bɛ minnu bolo wa a dalen b'a la ko u bɛ se k'u sago kɛ. Ko ka bingani kɛ ni laɲini ye sigida maaw kan, ka bingani kɛ u ka sow kan, u ka jagokɛyɔrɔ o ye kojugu ye minnu dagalen don. Rome bɛrɛbɛn n'o ye Rome Statute ye CPI bange o y'a sinsin jalakibatɔw kan. A y'a jira ko bingani, sojeni ani mɔgɔ faga minnu bɛ kɛ kiritigoso kɔ kan. A ko ale ye cikanw di a ka baarakɛlaw ma ka denmisɛnninw ka juguya, cɛ ni musoya juguya ani cɛ ni musoya juguya bila yɔrɔ fɔlɔw la. Kabini avril kalo tile 15 Sudan kɛlɛcɛw ɲɛma Abdel Fattah al-Burhan n'o ye Egypte jɛɲɔgɔnba ye o bɛ kɛlɛ la n'a ka numu filankɔrɔ ye n'o ye General Mohamed Hamdan Dagalo ye n'o bɛ Force Rapid Support ka sɔrasi jɛkulu ɲɛmɔgɔya la. Jamana sigiɲɔgɔn 7 minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ jumadon Caire olu ye dɛmɛ ɲini diɲɛ jamanaw fɛ kɛlɛ nin sen fɛ, kɛlɛ min ye mɔgɔ 3,000 ɲɔgɔn faga ka ban, ka mɔgɔ 3,000,000 bɔ u ka yɔrɔw la ani ka mɔgɔ gɛnɛnw to yen. Ameriki ye bolonɔ bila ani ka tanuni kɛ CPI ka sɛgɛsɛgɛli kura nin na. Jɛkulu ni fɔriya ko minnu kɛra Darfur olu ka kan ni jatebɔ ye. Jamanatigi ka kumalasela Matthew Miller y'o fɔ a ka kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔ k'a jalaki RSF n'u jɛɲɔgɔn kan siya fagali laɲinitaw la. Darfur tilebi fɛ ani su minnu sɔrɔla jamana kaburu kɔnɔ.